kurantigɛ bɛ ka gɛlɛyaba de lase nin waati in na malidenw fo ka taa se cakɛdaw ma hali n'a y'a sɔrɔ fɛn bɛ kuranko minisiri ye ni ale tun bɔra ka lasɛgɛ k'a jira k'a fɔ ko nɔgɔya kɔni ko o bɛna kɛ a tɛ mɛn mɔgɔ fɛn fɛn bɛ logement sociaux kɔnɔna la ko juru b'i la office malien de l'habitat y'a jira k'a fɔ k'u bɛna gɛnni daminɛ Bandiagara mara kɔnɔna la maa 6 o de bɔnɛla ani na ka sabu kɛ binganni wale min kɛra marifatigiw fɛ ka ɲɛsin dugu dɔ ma u bɛ min wele ko ala ye koko la n balimaw aw bisimila a ka dɔn kibaru kɛnɛ kan kibaru fɔlɔ min b'an bolo o de k'a jira k'a fɔ ko fɛn min nin waati in na crise min bɛ yen ni o bɛ tali kɛ kuranko kan i b'a ye k'a fɔ ko a kɔni bɛ ka gɛlɛyaba lase nin waati in na fɛn min ye malidenw ye fo ka taa se cakɛdaw yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ lajɛlen ma fasiri sɛbɛnbaga y'a jira k'a fɔ ko u ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ sɛgɛsɛgɛli minnu kɔnɔna la ko y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye kuranko gɛlɛya min bɛ yen nɔ ko a bɛ tali kɛ gɛlɛya belebeleba 3 ɲɔgɔn la a gɛlɛya fɔlɔ ko o dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye marako juguya min ni o bɛ énergie du Mali yɛrɛ kɔnɔna la n'o kɛra sababu ye fɛn min ye énergie du Mali yɛrɛ a bɛ ka baara min kɛ a tɛ sɔrɔ min kɛ a bɛ ka o baara de kɛ i b'a ye k'a fɔ ko o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye yurugurugu min bɛ yen nɔ ani yɛlɛmabila min bɛ yen nɔ fo ka taa se minɛn minnu bɛ yen nɔ olu fana kɔrɔlen don kosɛbɛ ni olu tɛ ka se ka baara kɛ a ɲɛ ma parce que sabula minɛn ninnu u entretien tɛ ka kɛ a bɛ waati jan bɔ o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye musakako fɛnɛ o fɛnɛ gɛlɛya bɛ yen nɔ nin waati in na fo ka taa se Mali gɛlɛya min bɛ Mali ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko o bɛ ka gɛlɛyaba lase an ma ni a bɛ f'o ma ko isolement diplomatique ka Mali bila a kelen na i b'a ye k'a fɔ ko o gɛlɛya fɛnɛ bɛ ka se an ma kuranko la fasiri sɛbɛnbaga y'a jira k'a fɔ ko nin gɛlɛya minnu ɲɛfɔlen filɛ nin ye ko nin bɛɛ bɛ ka kɛ sababu ye ka se ka kuranko ka o gɛlɛya ko a degun n'a tɔɔrɔ ko o bɛ ka se fɛn min ye malidenw ye fo ka taa se cakɛdaw caman ma sabula a jira k'a fɔ ko fɛn min ye entreprise fitinin fara mankanmaniw kan fo ka taa se kumabaw ma i b'a ye k'a fɔ ko olu de caman bɛ yen nɔ minnu bɛ mɔgɔ caman ta baara la kosɛbɛ nka nin waati in na ko i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye kuranko gɛlɛya ye a binnen don ninnu kan kosɛbɛ ko bɛ ka kɛ sababu ye fɛn min ninnu entreprise ninnu u ka baara kɛta u bɛ ka dɔ b'o la walima dɔw yɛrɛ bɛ ka u ka da yɛrɛ tugu sabula kuranko gɛlɛya b'u kan nin waati in na ko bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye baara caman kɔni o bɛ tiɲɛ wa a bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ fɛn min ye sɔrɔko gɛlɛya ni o ye musakako ye u b'o gɛlɛya fɛnɛ lase entreprise ba ninnu ma n'olu fɛnɛ kɛra o bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase jamana fɛnɛ kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye secteur informel ye i b'a ye k'a fɔ ko emploi fɛnɛ caman bɛ yen nɔ minnu fɛnɛ bɛ créer o yɔrɔ ninnu na n'o bɛ population caman ta baara la i b'a ye k'a fɔ ko olu fɛnɛ bɛ gɛlɛyaba la nin waati in na fo ka taa se fɛn min ye an ka foroba cakɛdaw ma sabula olu fɛnɛ caman bɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko kuranko gɛlɛya a bɛ ka fiɲɛ lase olu bɛɛ ka baara taabolo ma o bɛ kɛ sababu ye ka se ka u ka baara kɛcogo ɲuman u bɛ ka se ka gɛlɛyaba don o la kojugu fasiri sɛbɛnbaga y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye kuranko gɛlɛya ye ko Mali kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko a ka jugu kojugu ko sabula ko a bɛ se ka kɛ sababu ye ko ka na ni kɔlɔlɔ caman ye fasiri sɛbɛnbaga kɔni y'a kuncɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin waati in na jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen nɔ k'u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa fɛn min ye kuranko gɛlɛya ye u ka se ka fura ɲini a la cogo min na fɛn min ye sɔrɔko gɛlɛya ye n'o ye musakako ye jamana bɛ se ka kisi o ma cogo min na ani adamadenw fɛnɛ ka baara fɛnɛ kana la tiɲɛ kibaruya filanan min bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ fɛn min ye office malien de l'habitat ye ni o ye cakɛda ye min ka ca bɛnnen don an ka so minnu bɛ ta k'a di mɔgɔw ma n'u bɛ a dɔgɔdɔgɔnin sara n'u b'a fɔ o ma ko logement sociaux olu ye bataki bɔ k'a bin bataki min kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye gɛnni kɔni k'u bɛna o daminɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ so ninnu kɔnɔna la mɛ ni juru b'u la n'u dɛsɛlen don k'a sara ni kibaruya in bɔra fɛn min ye office malien de l'habitat nin bɔra a ɲɛmɔgɔyaso la ni kɔni kunnafoni bɔlen kɔfɛ fɛn min ye jɛkulu min sigilen bɛ yen nɔ n'u bɛ a wele ko groupement des bénéficiaires des logements sociaux olu kɔni ye a ɲɛmɔgɔ kɔni y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni nin waati in na ko a bɛ yen nɔ so saraliko la ko nka k'u bɛ a ɲini fɛn min ye office malien de l'habitat fɛ k'u ka u muɲu sabula fɛn min kɔni ye office malien de l'habitat ye olu kɔni ka ɲɛmɔgɔyaso la olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin décision ko sani u k'a ta i b'a ye k'a fɔ ko u ye boliboli ni fɛnw caman kɛ a la walasa fɛn min ye minnu bɛ so ninnu kɔnɔna la ne juru b'u la u bɛ se ka wari sara cogo min na lafiya la pour que mɔgɔ si kana se ka gɛn ka bɔ i ka so kɔnɔ fɛn min kɔni ye directeur général yɛrɛ ni o ye office malien de l'habitat directeur général ni o ye Isa Seydou Sisoko ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye ni mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bannen don ka wari sara a bɛ san caman bɔ ko o de bɛ k'a to ko u bɛ ka fɛn min ye texte min bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ wari saralibaliya kan k'u bɛna o appliquer n'o bɛ tali kɛ k'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ fɛn bɛ yen nɔ n'i ma wari kɔni sara i bɛ bila kɛnɛ ma sabula halisa directeur général n'o ye Isa Seydou Sisoko ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko u tɛmɛna hali ICO ka sira fɛ walasa ka se ka sotigi ninnu minnu bɛ so kɔnɔna la ka se ka o kunnafoni k'a jira k'a fɔ ko u ka cogo sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa juru min b'u la u ka se ka a sarali u daminɛ sabula a jira k'a fɔ ko maliyɛn camanba de fana bɛ kɛnɛ ma minnu bɛ ka makɔrɔli kɛ sabula mɔgɔ minnu bɛ logement sociaux kɔnɔ nin waati in na olu bɛ wari min sara kalo kalo o wari de bɛ kɛ sababu ye ka se ka logement sociaux kuraw jɔ ka se ka mɔgɔ wɛrɛw garisɛgɛ don siyɔrɔ la k'u bɔ luwanse la walima ka u bɔ siyɔrɔ cɛjugu la walasa ka taa u bila u yɛrɛ halala so kɔnɔ u bɛ min sara dɔɔni dɔɔni
u kana yira k'a fɔ ko ni bataki min bɔra ka bin ni a bɛ tali kɛ mɔgɔw la boliko kɔnɔna sokɔnɔna la k'u ma don kelen kɔni fa la ko n'u kɔni pɛrɛla waati min na kɔni ko u bɛ bɔ ka taa nin labɔli wale ninnu kɛ sabula mɔgɔ fɛn bɛ so ninnu kɔnɔna la directeur yɛrɛ ka kuma la k'a yira k'a fɔ ko u kɔni bɛɛ lajɛlen kunnafonina k'a fɔ ko fɛn min ye mɔgɔ fɛn bɛ yen nɔ n'i ma juru sara ko i labɔtɔ don so ninnu kɔnɔna la halisa directeur ka kuma la a yira k'a fɔ ko hali mɔgɔ minnu bɛ so ninnu kɔnɔna la ni juru b'u la ko u kɔni siginna k'a fɔ ko n'u gɛnna ka bɔ so ninnu kɔnɔ ko o ye a ko fana bannen ye ko hali ni u gɛnna ka bɔ so kɔnɔ ko fɛn min ye juru min b'u la k'u bɛ continuer ka o juru kani sariya siraw fɛ walasa wari minnu n'a juru b'u la u bɛ se ka récupérer cogo min na o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ fɛn min ye Burama Gimara Sibi ye ni ale ye u ka jɛkulu min bɛ yen nɔ n'u bɛ a wele ko Fédération des associations des bénéficiaires et demandeurs de logements sociaux ni o ye jɛkulu ye minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ so ɲini olu ka jɛkulu belebeleba o maa ɲɛma o y'a jira k'a fɔ waleya min ni office malien de l'habitat y'a kuma kɔni fɔ a kɔni y'a jira k'a fɔ ko kuma in ko tiɲɛ bɛ kuma in na nka k'u bɛ a laɲini kɛ office malien de l'habitat fɛ k'u ka u muɲu k'u boloda u dusu kan nin waati in na sabula fɛn min ye nin jɛkulu yɛrɛ min bɛ tali kɛ so ɲininaw ani minnu bɛ so kɔnɔna la olu ka jɛkulu ɲɛmaa yɛrɛ ka kuma la a y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ fɛn fɛn ye nin so in sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko sariya sɛbɛn dɔw bɛ yen nɔ minnu b'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ mɔgɔ n'i kɔni tɛ so sara i bɛ labila kɛnɛma k'u bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama nka a y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ caman fana bɛ yen nɔ ko u fana ŋaniya ma ɲi kosɛbɛ so ninnu saraliko la sabula dɔw yɛrɛ bolo k'a jira k'a fɔ ko olu ye nin so in sɔrɔ so in taara k'a di olu ma k'a fɔ ko u ye fantanw ye k'u man kan tɛ ka fɛn foyi sara jamana ye halisa fɛn min kɔni ye Burama Gimara ye ni ale kɔni ye minnu bɛ so kɔnɔ ani minnu bɛ so ɲini na